Anula Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi an b'aw ladɔnniyakaw ka an b'aw ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie la an'u ka carrière musicale bi an ka wele sera artiste dɔ ma bon an bɛ se k'an permettre k'a fɔ ko artiste denmisɛnnin don rappeur de don denmisɛnnin min don a fana bɛ ka seko kɛ Mali seko ni dɔnko la kosɛbɛ denmisɛnnin a tɔgɔ de ye ko Lamar Koch mais an bɛna kuma di a yɛrɛ ma a b'a yɛrɛ présenter an na ko mɛ dan ye mɛ tigila ye an la Lamar ouais ça va ouais ça va oui i bɛ se k'i présenter an filɛbagaw bon ne tɔgɔ Mohamed Sissoko a rappeur tɔgɔ yɛrɛ Lamar Koch Lamar Koch ouais ja ne yɛrɛ tɛ se a tɔgɔ Lamar Koch ouais Koch ok i tɔgɔ yɛrɛ Mohamed Sissoko oui Sora Lamar ouais i bɛ an bɛ taa ni question ye dɔɔni dɔɔni y'a mɛn ok an bɛ se ka dɔn i nana musique la cogo di yan bon musique kun ka di ne ye kɔrɔlen a ka mɛn quoi a ka di ne a mɛnna depuis fitini ouais depuis à bas âge quoi voilà n t'a dɔn n bɛ dɔ la tugun n bɛ siran quoi mun na lamɛri ni ka ko ni fɛnw olu tun tɛ ka sɔn voilà mais est ce que a ka bonda la dɔnkilidala tun bɛ yan rappeur tun bɛ yan non dɔnkilidala ma deli ka bɔ an fɛ yen a daminɛna e de la ouais étude dun bon ouais n bɛ ekɔli la i bɛ ekɔli la an bɛ se ka dɔn Lamar Koch bɛ classe jumɛn na bon n bɛ ka transit de kɛ n bɛ deuxième année la ɲinan deuxième année transit la ouais, en plus d'être un rappeur tu es un transitaire alors o ka ɲi ouais mais Lamar e ko ko i musique kelen k'a daminɛ e y'a daminɛ wagati jumɛn fo kana se bi ma somɔgɔw ka implication kɛra cogo di a ma mɛn kosɛbɛ ne y'a daminɛ 2018 encore ka don 19 kɔnɔ quoi ouais avec tout ça i bɛ ka i ka musique au moins c'est tu as plein de vues ouais n bɛ ka dɔɔni sɔrɔ i bɛ ka dɔɔni sɔrɔ ouais ok mais Lamar e ka style musical n bɛ fɛ i yɛrɛ k'i comme ne yɛrɛ ko ko ne y'i présenter avec rappeur n bɛ fɛ ka dɔn an bɛ fɛ ka mɛn i yɛrɛ de da i ka style musical ye jumɛn de ye bon ne bɛ ka trap dancehall de kɛ o trap dance a explique an ye bon o tɛ dɔwɛrɛ ye trap dancehall donc aw yɛrɛ damaw a b'a dɔn quoi voilà an minnu ye kunfin ye musique ta yɔrɔ la an bɛ se k'a dɔn cogo di bon an bɛ fɛ i k'a ɲɛfɔ an ye dɔɔni quoi an bɛ se k'a faamuya i ka fanu précisément i ka fanu minnu u b'a faamuya cogo di bi Lamar de bɛ yan an y'a fɔ bɛɛ ye ko Lamar bɛ ka na an ka kɛnɛ kan ouais bɛɛ kɔni pɛrɛlen don wa u ye question caman poser question minnu bɛna poser Lamar kunna ouais Lamar fana kan ka question ninnu jaabi comme il le faut explique-toi. bon trap dance n t'a dɔn n bɛna expliquer cogo min tantôt c'est comme le genre de techno bon i n'a fɔ bon ne min bon u de ma a genre ne u de ka genre ka surun ɲɔgɔn na voilà ale ni Lil Pen fɛn voilà ok Lamar i nalen musique la i ko famille ma i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye dɔɔni bon n ma gɛlɛyaba sɔrɔ a la ten kosɛbɛ quoi cogo di sabula kow nɔgɔyara n ma a kɔnɔna la quoi ouais donc e ka idole yɛrɛ ye jumɛn ye musique la bon ne ka idole tɛ ne la musique la quoi idole t'i la donc a diyara ye dɔrɔn i nana musique la je vais chanter je vais devenir rappeur voilà o de diyara ye dɔrɔn voilà o de diyara ne ye mais le message que tu lances dans tes chansons ce sont lesquels bon an jeunes ka vie wa kɔnɔna la Lamar i ko album t'i bolo sugu la non mais i b'a sira kan ouais mais e ka dɔnkili dɔw bɛ yen My Lady ouais je veux que i ko o introduire an ye bi a da an ka plateau kan ok problème t'a la you bɛ ne kɔ ɲɛ tɛ fosi la bilen ni n ka lady ni ne bɛ taama fɔ panparanpan ne bɛ sɔn i ye kamanagan kana to k'i bɛ bɔ ni ye lady sɔn taama kana ban taama o de ka di n ye o de ka di n ye I'm sorry my lady o de ka di n ye I'm sorry my lady o de ka di n ye
I'm sorry my lady o de ka di n ye lady i kɛra i k'i cɛrike ne kan kɔmi mara u bɛ digu la de ninnu to yen an ka bila an ka Adidas complet la ka portrait ta ka PBFS kan u b'a lajɛ u b'a aimer u b'a capturer u b'a partager o bɛ digi jugu la askip o y'u kungo de o b'u faga de an bɛ sampa la bada la kusi bɛ n da la ɲɛ bɛ eri la ne ka sansiw kɔnɔ an bɛ ka love duman tire lady u lamɛn kana da u la ce qu'ils disent là c'est pas vrai u bɛ fɛn min fɔlen ɲɛna lady ma bɛ ko bɛɛ kɛ zéro ye ka ni kɔ fulu la. Bravo. Et les maintenant my lady ni inspiration tu l'as eu comment? Bon inspiration est référé bora Justin Bieber de gars donc genre tu y référé au café on est parfois quoi voilà. Ouais. C'est bien au genre musical les cadia bon au terrain jaranye ko Lamar, je veux que équipe bla l'aise qu'on a un plateau parce que ame baro là. Ame baro il va émission y baro Kennedy. Ame fait Lamar to yere na chokodi là parce que Mohamed Sissoko à Lamar Koch, c'est un peu à expliquer. À expliquer. Wala mari nana o tumbe fe ka dual arapula to kom tembolo ko. Bon terge dore nga to ko do jam parce que ali be Amérique de. Ouais, afane américain dongil dala doga Togota Lamar Kendrick Lamar. Oui. Ouais. Cool. Lamarin sur l'or là au Togo Danila. Bon couching. Bon couching et fin Togo Yiri. Oh. Mais au quand je me là c'est en anglais. Ah anglais là. Oui. Coche. OK. Lamar. Ouais. Depuis il donne la musique monde konnana artiste ou ka monde konnana rappeur ou ka monde konnana il est avantage du monde sur là. Bon, il y a avantage don sur là. Lesquels? Ça vous la moko do wembuya ni moko do sira nyokoma. Akunten kuna unul bena sinyokoma. Ouais. Oui, John. Bon, Bala Jabate wola. Lil Ben wola. Wa chao. OK, Lamar, à part Ika et My Lady, single waro bi boloa. Ouais, single waro bi boloa. Oui, jumen. Les Belle Vie, No Stop, Diri Walma Smoke, do fene be we Diri fene gansan quoi. Fly. Kobenya. Ouais. Ah bon, bravo. Donc c'est jusqu'à quand l'album là? Bon, on a espéré ni 2020 n'est-ce pas? Ça c'est pour bientôt. Ouais. OK. Lamar, eko ika avantage nous sort donc là. Est-ce que karamoko John be Lamar là? Ka foko meta kata nous référer parce que rap là bébé c'est rap que ça bébé oublie ça de ta fin donc we fin donc c'est comme ça quoi. Est-ce que Lamar be ka nyeni dans sa génération ka nyedo rap est fin du mérite mais ka do fin du mérite là. Voilà ça nga se ka nye sora là moko ka kenfe. Ali moko ma kenfe ibe ka minke ika se ka do folo ebe ko o sratama. Ouais, mais ga nyeni. Ibe ka nyeni. Ouais, mais ga nyeni. Avec quel rappeur tu collabores? Bon, intergue dobi Alpha Lou. Wale fene be rapurege. Ni nga fon taxi ou 700. Mitakana ale refi. Bon, ale be na foni arranger quoi parce que ale adam nene nya be abal chamando ala. Ouais. Donc ebe taxi ou 7. On a tendance à avoir aka mon konoko genre tu il faut que t'exciter sévère quoi. Parce que souvent rappeur be se ka donc playback koni beb sola mais ni ko live ou rappeur c'est pas du tout facile. Mune be okela. Bon live tiens la nere ta on live kon man ko ni ma. Pourquoi? Bon ne flani azm mene lawa. Azm. Ouais. Mais ni elle m'a invité ça après cette émission ni n'a invité Senbo sans faire. Qu'est-ce que tu vas faire? Bah ko be gala don. Itita il veut dire quoi? Bon ma essayer fene wa. Non. Il veut dire quoi de wa il va essayer. Ma essayer. Il va essayer. Fene o te famu. Non, donc il va blé qu'on a juste drone Lamar.
mais fait quand quelqu'un veut quelque chose, tu le fais. Mais Azmin Blé qu'on fait dit, tu montes sur scène, tu prends ton micro, tu séduis ton public. C'est ça quoi, c'est ça on veut Lamar. Ouais. Donc il a donné d'obé non. Il n'a que la digarne. Après Lady là c'est lequel il a cité. Belle vie dans Lamar. Belle vie. Parce que même na ouli ka donc ignore là quoi. Mais quand mon artiste ne me séduit pas, moi je ne danse pas hein. Voilà. Ouais. Anga life ou belle vie, anga kobe adain on est civilisé. Pactol ben chez Paula wele ko abante kela don shege ame lazy de ko kan style gan stoke ga deri ga mixe ga kushi ga fait orebanchi. Oh belle vie, belle vie. Chame belle vie là, ame lazy là, ninga manu sigile, chame shisha kan, ni ba nyini negezi, chame aussi là, te ba gono na meteme ube kabana, oh la la, baby bega botola maga, mega na, ninga banana, gonu mega follow gone gari na fa shola kon kari na fa nitela. Ibiza lampari lemba, sapelemba, ninga IC kura, nga shan mega fara jugula, ni metemula negezi fube siran ame belle villa negezi ame belle villa ame lazy la ibaro chekota ona ama senga kuma yera nyabe paula yera nyabe kola. Ouais. Bravo. Donc il veut ka chi quoi. Ouais, mega chi. Ouais de doigt. En fait indore. Hein? Ouais. Belle vie, lady, il ka titre nous c'est un peu fort hein. Ouais, no stop. Non stop yere o. Ora ate jo quoi. Voilà. Donc choumana quoi ate jo quoi abeta ko am ata doron. Ouais, Ore ata doigt. doron. Mais Lamar be se ka message du mene dit aka fanuma qui ibi adressé ka fanuma. Lamar be se ka la dédicace du mene dit fana aka fanuma. Ouais. Rapporta fan fela la uka du mene ke pska ibi message du mene duma. Bon, kadne nega fanu. Wane suis doron wa. OK, suis doron. Ouais, wane suis doron. Ah bon? Nyere me dumanko everyday. Ah mais fanu koni skilembe ou yere ou joro ou menen quoi ou beka l'attente a été un peu ou impatient no do ka ika album yi sugula wala sa okasa. Ouais, ou blapela atoman chantu. Atoman chatu kuni de. Atoman cha. Iya fo baro kena ingani. Ami suis là. Ouais. Lamar. Ni ala nana ka na oke sisa. Ko ala e sedi ima. Bi. Et je peux me le permettre de le dire. Et il y a un projet, il y a un projet dans l'avenir. Projet. Bon. Il est transitaire, n'oublie pas ça. Hein? Ouais. Bon, projet m'embolo. Car ni ka studio bauda ele doron. Wow. Pour que ni munu fana bina encore fait, ulu fana bise ko ke ferema voilà ferema. Ouais. Donc on est qu'à dire que studio belé daele. Ouais. Bamako ya non. Voilà. Ou bien pe Bamako te. Bon ouais non. Bon ouais demsanu me ouli ko faire. Voilà. Donc au lieu ka se ka produit facilement ka soro magele ya la. Voilà. On savait dire que studio ko problème be ya. Bon studio ko problème abi parce que studio mancharia. Studio gacha. Mais studio bate ambolo ya wa. Na fo ivoire taw to comme studio bawu bolo eno. OK. Donc ni ala na se ki ibe OK quoi. Ouais, mo. Anga doa OK. Voilà. Ala ka sedi la marma. Aka se ka ni projet bele réaliser. Ouais. En fait ba ko ama fo ya ko sorlento malik na fonika. Abito ka cliquer j'aime kan. Ou aka commentaire ba OK. Aka artiste préféré ba mbolo no e la marcochi. Ouais. Mini rappeur préféré ouais, Lamar Koch. Ouais. On a fait artiste tout noté. Ouais. OK. Lamar. Ameka nali tout. Lamar, tu n'aimes pas trop parler. Ouais. Mais je veux que tu parles. Ouais. OK. Lamar, il y a non-stop you. Comment est-ce que tu as eu cette inspiration là? C'est pendant que il y a boîte de nuit qu'on en a ou bien du mai. Il y a inspiration sur le chodi non-stop. No stop win inspiration abobo fambe fe Chodi. Il veut ko gena kan ikana jo. Oh. Donc ni inspiration nana il veut ko la ibe asebe ou bien tu enregistres
Comment est-ce que Lamar fait? Tu évolues comment tu... Ni bɛ ka ko ɲɛnama yɛrɛ kɛ quoi o bɛ ka taga quoi ka n'o jɔ quoi o ka ɲi quoi no stop. Maintenant non stop e bɛ ladilikan jumɛn di? I b'a dɔn rap monde kɔnɔ sisan n'i ko rappeur dɔrɔn souvent dɔw yɛrɛ t'i minɛ mɔgɔ ɲɛnama ye parce que u b'a fɔ ko a t'i kan jɔjɔlen fɔ. Je m'excuse hein. Maintenant e yɛrɛ fɛ o rap yɛrɛ a signification ye jumɛn ye? A kan ka mun de kɛ? Rap kan ka conseil de di denmisɛnninw parce que à ton âge e filɛ yɔrɔ min na n'i bɔra dɔrɔn k'i jɔ i bɛ taa sɔrɔ i ka génération bɛɛ b'i kɔ bɛɛ b'i suit wa i bɛ ka fugulan min don u b'o don duloki min filɛ Lamar la n b'a fɔ n bɛ taa ni san sini k'a don kan na donc ni Lamar y'a ka kulusi don fana ka je m'excuse ka kɛ cogo min na les fans aussi olu fana b'o kelen de kɛ. Est-ce que rap a b'a c'est dans le a b'a hokumu kɔnɔna de la n bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ o yɔrɔnin kan quoi en tant que jeune. Bon ne yɛrɛ fɛ rap a tɛ mɔgɔ tiɲɛ quoi mɔgɔ de b'i yɛrɛ tiɲɛ. Ah bon? Awɔ. Ni jaabi kɔni ni ɲana. Mɔgɔ de b'i yɛrɛ tiɲɛ. Rap tɛ mɔgɔ tiɲɛ. D'accord an ka taa dɔrɔn. Ni mɔgɔ de b'i yɛrɛ tiɲɛ mais ni an bɛ minnu fana kɔ n'olu fana bɛ cogo min na an fana b'a fɔ k'an b'o imiter o bɛ kɛ cogo di? E yɛrɛ ne bɛ fɛ ka kuma o yɔrɔ de kan quoi. Bon ne yɛrɛ fɛ kɔni o fana bɛ diya i yɛrɛ de ye k'o kɛ quoi. Cogo di? Parce que nin filɛ Lamar tigɛ la les bracelets la ne bɛ taa ni san sisan k'a don ne fa ko n k'a bɔ n b'a fɔ ko a bɛ n ka star préféré tɛgɛ la o. Bon ne kɔni fɛ fɛn a cɛ ka ɲi de ne b'a don tɛgɛ la ne kɔni ta y'o de quoi. E kɔni ta y'o de e ta ti gɛlɛma ye quoi. Non. Toujours toi tu es toujours simple quoi. Voilà. Lamar. Ouais. Fanu bɛ k'i filɛ dɛ. Ouais. Donc fanu ko yala Lamar ye son kuraw bolo da tuguni a min tɛ non stop ye min tɛ lady ye. Bon n ka son laban in yɛrɛ de o de ye belle vie ye quoi. I ka son laban ye belle vie. Mais o kɔfɛ i tɛna dɔwɛrɛ tu n'as pas d'autres projets k'a son bɔ wa? Ouais projet bɛ yen nɔ. Lamar ok an bɛ fɛ k'i ɲininka comme an bɛ yɔrɔ min na ko bi an bɔra coronavirus ko la bɛɛ b'a dɔn o ye min kɛ jamana in yɛrɛ kɔnɔ Mali do Mali kɔkan tout le monde a su ça maintenant an bɔr'o la ka na an ka crise sociopolitique la e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye en tant que jeune on dit l'avenir c'est pour nous les jeunes. Oui donc e hakilina ye jumɛn ye o ko kan jamana in yɛrɛ situation ko kan e bɛ se ka ladilikan jumɛn de di en tant que rappeur en tant que jeune? Ladilikan bon an bɛ Ala de deli dɔrɔn Ala k'an ka Mali basigi quoi. Amina yarabi. Ala ka Mali basigi. Ouais. Ala ka Mali basigi halisa walasa aw yɛrɛ ka fɛɛrɛ k'aw ka kow kɛ k'a ka koninw ni kobaw bɛɛ kɛ. Voilà. O tɛ wa? A tɛ fɔ ten ne a ka jargon na kow bɛ yen. Kow bɛ kow kɔnɔ. Lamar e ko i ka son laban de ye belle vie ye. Belle vie ye jumɛn i ye mun de b'a kɔnɔ o explique an ye i ka sɔrɔ k'a dɔnkili da. Belle vie yɛrɛ n t'a dɔn selon toi belle vie ye jumɛn? Parce que n bɛna a expliquer bamanankan na. Oui a expliquer français la dans ce cas. Bon ou bien maninkakan na. Bon explication bɛɛ ka gɛlɛn de quoi. Mais belle vie ye jumɛn? Belle vie quoi. Belle vie ka taa su mana ko ka taa boîte la ka taa n ka. Voilà. O de ye belle vie ye. Voilà. Ça c'est Lamar o de ye belle vie ye. Lamar n'o tɛ ne ka belle vie ye dun. Ah bon. Donc i bɛ dɔnkili wɛrɛ da ne la sa kɛ. I b'o k'i ta ye sa. Donc ne k'o kɛ n ta ye quoi. Lamar ne bɛ fɛ k'a mɛn e yɛrɛ da belle vie ye fɛn min ye bi a fɔ n ɲɛna. Belle vie tɛ dɔwɛrɛ ye an k'an par an k'an sigi ou an ka taga yala la restaurant ni fɛnw na. O ye belle vie de ye. Ah bon, ça c'est ton âge. Ouais. Ok an ka taa dɔrɔn. Lamar rappeur kɔrɔbalenw bɛ yen. Je cite les Master Soumi, les 1000 mots. Chapeau à eux. Est-ce que i gɛrɛla olu la wa? I y'a ɲini ka gɛrɛ olu la wa? K'u ka même ni m'u ka style ta. K'u ka avis dɔɔni ta. A bɛ tan tonton qu'est-ce que je dois faire? N donna nin mɔni kɔnɔ est-ce que i y'olu kɛ wa? Mais n ye ninnu tɔgɔ fɔ par exemple de. Mais est-ce que o mɔgɔ dɔw b'i bolo wa? Bon ma
m'o bila n kunna fɔlɔ i m'o quoi. bila i kunna fɔlɔ mun na bon hakili tɛ k'olu ye fɔlɔ quoi mais a bɛ mais tila ka ye quoi hakili bɛ n ka sanfɛla de sɔrɔ quoi. i ka sanfɛla sɔrɔ ka sɔrɔ spacement ma dilan ka ɲa. a bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ ja i ka so bɛ buru bon e ka to transitaire in na Lamar. Ok, an bɛ comme an bɛ ka se an ka émission kuncɛyɔrɔ la ni émission in tɔgɔ ye baro kɛnɛ ye an b'a f'i ɲɛna sisan i ka conseil di, tu t'adresses à tes fans ka conseil d'u ma ouais conseil i bɛ conseil jumɛn de di i ka fans ma an bɛɛ y'i ka fans ye i bɛ conseil jumɛn de di i ka fans ma o ka continuer ka i supporter k'an follow dɔrɔn wa continuer k'an follow. Donc, mais quand tu dis on va continuer qui follow quoi, on va famille, on va continuer qui suit, ça c'est en anglais. Non, ok, on va continuer qui suit. Ouais, on suit dɔrɔn. Ou qui suit dɔrɔn. Ouais, fɛnɛ bɛ duman d'u ma dɔrɔn everyday. I bɛ duman d'u ma dɔrɔn everyday. A kɔ tɛ tigɛ yɛrɛ fɛnɛ. A kɔ tɛ tigɛ. Duman. Seulement. I tɛ conseil wɛrɛ d'u ma. Non. O dɔrɔn de don. O dɔrɔn de don. Ok, Lamar ka fanu k'a continuer ka conseil d'ale ma, a ka continuer k'a follow. A bɛ duman d'aw ma everyday. Lamar. Ouais. À part ça, ko ni dogodogolenw dɔw b'aw bolo a tɛ sɔn k'olu fɔ an ka plateau kan mais ne bɛ fɛ Lamar k'a nin ta fɔ. Quelle est i ka qualité ye jumɛn ye, quels sont tes défauts? Je veux que i me fɛ i ka kuma de quoi i k'olu fɔ an ye. Mun de man di ye musique kɔnɔna na? Musique kɔnɔna mun man di yan bon beatmaker ka ne la munumunu olu de man di ne ye musique kɔnɔna na. O de man di ye musique kɔnɔna na. Tuma dɔ n'olu kɛra ne la dɔrɔn ne b'a fɔ est ce que ne tɛ rap dabila yɛrɛ. Donc c'est que i ka conviction tɛ. Lamar o de man donc ni ne ye pirater sisan k'e ka fɛn ta i ka dɔnkili bɔra sisan ne y'a ta ka pirater, moi je gagne les avantages, o ka di ye. Ouais, o ka di ne ye. Ah bon, ne k'a wari ta e bɛ dɔnkili da ne k'a wari ta quoi. Ok, d'accord, je vais continuer à te pirater. Ok, merci. I nana an ka wele jaabi o diyara n ye Lamar. I bɛ se ka folikan laban jumɛnw de di ani ladilikan laban jumɛn de di an filɛbagaw ma? Bon, comme n yɛrɛ sigilen bɛ émission plateau Mali kunnafoni awɔ a ye continuer a k'an follow parce que ni ɲɔgɔnnaw bɛ na yan mɔgɔ wɛrɛw bɛ na yan mais a ye continuer a ka like di an ka Mali kunnafoni ma. On va continuer ka commentaire baw kɛ. Voilà. Lamar Kosh kan. Voilà. Lamar Kosh. O dɔrɔn. Ok, Lamar, i ka dɔnkili labanni da ci i bɛ ci an ka ci quoi an ka sɔrɔ ka émission clôturer. Ok. Boza Soro kɛsi yɛlɛ an ka polo pe ne bɛ fɛri dɔrɔn cɛ an ka balade caisse kɔnɔna la n bɛ ka vivre wa cash bɛ ka kɛ cɛ partout drifti bɛ ka kɛ partout Mali la n bɛ vi i n'a fɔ USA. Pera kɔnɔ n bɛ ka na ni vitesse o sonigi ni jɔn o ye clinique mun bɛ sɛpɔ kɔnɔ o ye click clack ni mi farati o ye lore la flat kɔnɔ n bɛ ka weed cɛ o ye lɛzi ye gɛlɛgɛlɛ an t'o dɔn o ye bari ya ye mefu bɛ kan folo o ye sari ya ye o ye sari ya ye. Merci beaucoup. O ye sariya ye. Merci. An balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo tuguni dante foli min na minnu b'a filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo dante foli min na bi aw ka artiste tun b'an bolo aw ka rappeur je veux dire n'o ye Lamar Kosh a bɔra k'a ka projet fɔ an ye a y'a présenter a bɛ fɛ kɛ ni Ala nana se k'a ye musique kɔnɔna na a bɛ studio belebeleba dayɛlɛ walasa ka artiste denmisɛnninw i n'a fɔ a n'a ɲɔgɔnnaw ka olu produit an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Lamar Kosh ye comme a y'a tɔgɔ yɛrɛ fɔ an ye n'o ye Mohamed Sissoko ye Ala ka se k'a ye a ka se k'a ka projet réaliser an b'a fɔ a ye a k'an bɛn waati wɛrɛ merci.